bi alamsa Niger o cɛmancɛ fanga ɲamaba n'o ye Général Abdurahmane Tchani ye ale a ka bɔli fɔlɔ senfɛ a ka jamana kɔkan a nana Bamako a kunbɛnyɔrɔ la sa mun ye Colonel Assimi Goïta ye o de ye a kunbɛn ani a nɔfɛ jama foliw tɛmɛnen kɔ ni jamakulu fila u ye sira minɛ ka taa Kuluba selen kɔ Kuluba mun ye Abdurahmane Tchani yɛrɛ ye ani Assimi Goïta olu ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min ale kun taara o taara fo heure 2 o bɔ ɲɔgɔn kɔ la o lajɛrɛ bannen sa Abdurahmane Tchani ale bɔlen a kɔni a ye mun fɔ kunnafonidilaw ye a ko k'ale ka taama o kun fɔlɔ o de ye ka na Mali cɛmancɛ fanga ɲamaw ka olu fo k'u fo ko sabula Mali kɔni i ka dɔn k'a fɔ Niger ɲanginen CEDEAO fɛ ko Mali y'a jira k'a fɔ k'olu bɛ Niger jamana ka o dɛmɛ o tun ye ale ka taama o kun fɔlɔ ye a kun filanan o de ye k'a fɔ ɲangini minnu taara ka bin Niger jamana kan CEDEAO fɛ n'o ye embargo ye ko an bɛ donni min na ko bi ko Mali ani Burkina olu de cɛsirilen don kosɛbɛ ka Niger dɛmɛ ka bɔ o gɛlɛya o kɔnɔna la a ka kumakan laban o de ye k'a fɔ k'u bɛ kulu kura min kɔnɔna la n'o ye Alliance des États du Sahel ye n'o ye Niger Mali ani Burkina u ye o fana kulu o kumaw kɛ o kulu min n'ale kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko de ye ka bamaciya walew ka o kɛlɛ u ka kumaw o bolila o kan a ye mun fɔ kunnafonidilaw o ye o de ye o kumaw kɔfɛ mun ye Abdurahmane Tchani ye ani a nɔfɛ jama u ye pankuru ta k'u senfa ka taa Burkina jamana kan yɔrɔ min na ani Burkina fana cɛmancɛ fanga ɲama n'o ye Ibrahim Traoré u na ɲɔgɔn ye kuma minnu fɔra Bamakɔ u na segin o kelenw kan Burkina jamana kan Mohamed Danyoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako